yɛrɛ kun tɔɲɔ kabini a adamadenw na nuziku anw masa b'o tigilamaa la nɛnɛ lazabali la kabira laza min n'o ka bon anw masa ma cili kɛ ka kɛ muhamadu ye kabini kira kelen si la f'i k'a sɔrɔ kira ninnu bɛɛ la yakuluna ta'am a bɛɛ tun bɛ dumuni kɛ kira bɛɛ tun bɛ taama fil aswaq sugufiyɛw kɔnɔ u bɛ t'u ka naw san ka na di musow ma anw masa ye aw adamaden dɔ kɛ fitnatan jarabina ye libadin dɔ ye nafolotigi jarabilen bɛ ni fantan ye maa kɛnɛmanw jarabilen bɛ ni banabagatɔw ye maabaw jarabilen ni maaninw ye nin kɛ n ye nin fɔ aw ye n b'aw ɲininka yala nin kɛkun yala aw bɛ se ka sabali wa wa kana rabbuka i ma kɛra basira yeli masa ye ni maa min sabalila ala b'o kalama b'i sɔn maaw ko maa minnu dɛsɛra ka ana anw masa bɛnɲɔgɔnyali ye n'o ye kafiriw ye olu ko a mana kɛ n'u kun ye malikaw de jigin aleyina anw kan k'olu kɛ kiraw ye walima n'a sɔrɔ n'an tun bɛ se k'an ma ye an ɲɛ la k'a fɔ k'anw ne de y'aw ka ala ye walayi kafiriw y'u yɛrɛ kuncɛ bonya u yɛrɛ kun na wa ta u yadara yadali la kabira yada min n'o ka bon ɛɛ don min n'u ɲɛ bɛ da malikaw kan nisɔndiya tɛ yawmaidin o don na lilmujrimina filankafow ye kafiriw b'a fɔ n'u ye malikaw ye n bɛ tanga ɲini mahajura ala ma n kisira k'an tanga ka bɔ nin ko in ma ala ma n kisira k'an tanga ka bɔ nin ko ma o mana malikaw ye don b'o de fɔ anw masa tɛmɛna ila ma ka taa fɛn bɛɛ lajɛlen ma u ye fɛn fɛn baara kabini baara la n'o ye sinjitugu ni sarakabaw ye ani dunan fana minnu n'u y'olu kɛ anw masa y'o bɛɛ kɛ haba'an gɔngɔn ye mansura min kɛra carifɛn ye alijinɛdenw alikiyama don na kayirun olu de hɛrɛlen bɛ sabati yɔrɔ la olu de cɛ ka ɲi makayila tilen yɔrɔ la ya rabi ala k'a d'an n'aw ma o yawma alikiyama don sankolo bɛ ci ci ni kabase jɛmanw ye u bɛ malikaw jigin ka bɔ sankolo kelen kelen bɛɛ lajɛlen na jiginni na alimuluku masaya o don na min ye tiɲɛ ye o ye arahamanu masa kelen pe dɔrɔn de ta ye nin don in kɛra yawma don ye asiran don min n'o ka gɛlɛn alal kafirina kafiriw kan alikiyama don tɔɲɔnikɛla bɛ kini kɛ a bolo a bolo a bolo a bolo fila kan a b'a fɔ ya ne ka nata ittakhadtu sabila ne kun ye sira minɛ ma rasuli ka fɔ alakira ma ya ne ka halakili ne ka nata hali ne kun kana karisa lam attakhidh fulanan hali ne kun kana karisa minɛ khalila k'o kɛ n teri ye wallahi ale ye ne lafili ka bɔ ala tɔgɔ fɔli ma waati kɔfɛ ala tɔgɔ fɔli nalen kɔ ma adamaden sɛtanɛ kɛra adamaden kafiri ye a kɛra malobaga ye ya'uddu zalimu o lamɛn fɔlɔ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ɛɛ alikiyama don maa minnu kun donna silamɛya la n'u tilala ka bɔ ka muruti n'olu sara n'u ye alikiyama don ye min ye min ye ala jugu in sɔrɔ o b'o ɲɔgɔn o ɲɔgɔn b'i sɔrɔ o ye jumɛn ye o ye okubatu bunu abi muayiti a jiginna o de la nka o dɔrɔn tɛ dɛ tɔɲɔnikɛla fila o tɔɲɔnikɛla fila a b'o bɛɛ kun kan ale okubatu bunu abi muayiti ale ye dumuni dilan a ye dumuni dilan a ye maaw wele u ka na a ka so dumuni na a ye ci bila ka taa ala kira wele kira welelen ala kira ko ko n ka taa i b'a sɔrɔ ala niyɔrɔ caman bɛ nin ka so n bolo ni jara dɔw tɛ sɔn ka bɔ n'u ka ɲɔgɔn yɔrɔ ye u bɛna dumuni yɔrɔ la n'u ye n ye n ka kuma na minɛ u la tuma min n'a nana ni dumuni ye a ko ba ko ka dumuni kɛ ala kira ko i ye n wele i ka weleli jaabili o ye wajibi ye n ma masa i ka dumuni dunni o kɔni tɛ ma wajibi ye wa ne tɛ i ka dumuni dun ne tɛ ne tɛ kafiri ka dumuni dun f'i ka seereya n'i ma seereya n t'i ka dumuni dun o yɔrɔ bɛɛ nin fɔlen. Ale sinna k'a fɔ ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammadu rasulullah. Yɔrɔ bɛɛ ala kira y'a ka dumuni kɛ. Sababu minnu bɛ yen, minnu nalen bɛ, olu nisɔndiyara, o nisɔndiyara kafiriw, o nisɔngoyara. A y'a sɔrɔ terikɛ kelen de b'a fɛ, n'o ye Ukbatu ye, n'o ye Ubayu, Ubayu bin Khalaf, o de tun y'a teri ye. A y'a sɔrɔ o tɛ yen tuma min n'u nana, u ka i terikɛ a y'i janfa dɛ, u ka ni janfa kɔ an mun na k'a kɛra silamɛ ye koyi. A ko n'a kɛra silamɛ ye, o ye aw ɲɛna ye, o tɛ ne ɲɛna ye, parce que a b'a ka point faible dɔn. A i ka point faible, adamaden mɔgɔ mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn n'a y'i ka point faible dɔn, i tɛ se ka jama kɛrɛfɛ. Mɔgɔ n'a y'i ka point faible dɔn, yɔrɔ ne b'a bila k'i ka point faible dɔn, a tɛ se ka jama ne ɲɛna. I y'a faamu? A ko ko walahi nin y'aw de ɲinɛ ye, ne ɲinɛ, ne ɲinɛ, a ye na a ka taa, a bɛ taa yen sisan, a bɛ muruti. A yɔrɔ bɛɛ a nana o kuma sɔrɔ a ka so. A ko kuma sabata Mamadu y'i sɔrɔ k'i yɛlɛma k'i fara a ka nalomaw kan. A ko cɛ ko la, ko ma ma lam asba, ko ma yɛlɛma. A ko walakin dakhala alayya rajulun, cɛ donna n kan ka so, fa a b'a ɲɛ a kula faami, k'a tɛ n ka dumuni dun illa an ashhada lahu, ko fo n ka seereya ye. Fastahayaytu min samiyara an yakhruja min bayti wa lam yatu, a ka bɔ n ka so ka sɔrɔ a ma dumuni kɛ, o samiya ye n sɔrɔ. Fa shahidtu lahu, n ye seereya k'a ye, fa ta'ima, a ye dumuni kɛ. A ko o dɔrɔn don wa? A ko walayi ko nin dɔrɔn don. A ko ma ana biradin anka, n ma jɛn ni nin kuma ye. A taa taa tiɲɛ o, i bɛ taa sɛgɛrɛ fata buzuka fi waji, i bɛ i daji to a kan. A ko n b'o kɛ. A ko wa i bila ɲɛ an ka taa. A y'a tɔ bila ɲɛ, a y'a tɔ bila ɲɛ. Ala kɛra u fila natɔ ye ɲɔgɔn fɛ, min bɛ cɛ kɔnɔ k'a fɔ kira dusukun tulo y'o mɛn. A yɛlɛla k'u kunbɛn. Même n'a yɛlɛla k'u kunbɛn, u nana. Kira ko wa bisimila, ko bisimila t'a la. I taara n fɛ yen don o, ne y'a sadu min fɔ, n nana i k'a sadu lasegin i ma. A ko kelen, k'a tɔ kelen kɛ. O yɔrɔ bɛɛ a tɔ kelen kɛ, a y'a daji fara ɲɔgɔn kan k'a b'o tu ala kira kan. A y'a daji fara k'a b'o tu, ala ye daji in kɛ jifilenya kelen fa ye, a y'o kɛ a ye k'a a wulilen k'a kɛ ji wulilen ye. Fiɲɛ y'a sigi ka na bɔ a yɛrɛ ɲɛda kan k'a ɲɛda bɛ logologo. O yɔrɔ bɛɛ ala kira y'i kanto, a ko la araka kharija makka illa alawtu rasaka. A ko Ukuba, Ukuba, n'i ye don o don Makan kɔ kan, n b'i kun jaro. Badiri don, o y'a minɛ ka na, a ye Seydina Ali bila ko k'a kun tigɛ. A ye Seydina Ali bila ko k'a kun caro, o y'a kun caro. Ayiwa, a y'a sɔrɔ o bɛ yen fɛnɛ, ale ni ala kɛra kaŋumada ta ɲɔgɔn ye. A ko o bɛ yen ko ne e de kɔni, ne kelen ne e kelen, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ, n'ala sɔnna a ma n b'i faga. A ko e ka ne faga, fo ne de b'e faga. Badiri Uhudu don selen, u ye saba labɛn tuma min, o bɛ yen ko kafiri tɔw ma ko dakun b'ale ni ala kɛra cɛ, ko dakun b'ale ni ala kɛra cɛ, dakun b'ale ni ala kɛra cɛ. A bɔra k'i jɔ sara saba ɲɛ ma, a ko Mamadu bɛ yen wa? A ko bɔ ka na, an ye layidu min ta an ni ɲɔgɔn cɛ, an ka na a tiimɛ. Seydina Ali ko k'a bɛ wuli, a k'i sigi. Seydina Umaru ko k'a bɛ wuli, a k'i sigi. Seydina Abubakar ko k'a bɛ wuli, ko kira e tɛ bɔ ka ne to yan. A k'i sigi, ko nin tɛ e kunkanko ye koyi, ne cɛ fila ka layidu dilen ye ɲɔgɔn ma. Ala kira bɔra k'i jɔ, a bɔtɔ a wulila k'i jɔ tuma min, a ko a y'i lamaga tuma min k'i yigiyigi, ko sabaw carinna ka bɔ a la i n'a fɔ suharaw bɛ bɔ so kɔ la cogo min suara suara ye jumɛn ye ni so y'i da bin min bɛ yɛlɛ a kɔ la n'a wulila n'a y'i ye o buruburu ka bɔ a la cogo min o y'a suaraw ko ye o ye suaraw kɛ jumɛn fana ye o y'a kɛ npɛrɛ ye ni npɛrɛ fa n'a ye so y'i ye o buru ka bɔ a la cogo min a y'i ye sabaw bɔra a kɛrɛfɛ k'u ka kɛ hazazu d'a ma tama dɔ tun bɛ ala kira bolo ko hazazu o y'o di ala kira ma ayiwa o y'i jɔ ayiwa ko ayiwa ko cɛ bɛrɛ ye tɛ saba ye cɛ bɛrɛ ye saba ye ayiwa ko fɛn o bɛ yen a ko kɛnɛ fili kɔrɔ a ye tama ta a ye ala kira filɛ a ye tama fili kira k'i biri dɛ o ye haramu ye ale ma k'i biri ka bɔ a ɲɛ tama ninnu tun bɛ kira kɛrɛfɛ fɛn min b'a dévier o y'a dévier ka n'a bin a ye filanan fili o taara bin a ye sabanan fili o binna ɔ kira ko k'a sera ne ma a ye hazazu minɛ a y'a yeye a y'a yeye min kɛ n'a y'a fili nin b'a fɔ k'a bɛ biri wa nin téléguidera ka taa a biri f'a nɔfɛ ka n'a minɛ kan fulo la puru ka kan fulo sɔgɔ fo ka taa jeni kan kolo la a bɔra ka bin sabaw girinna ka na ka tama in bɔ o ye tama bɔ ko o ko nin mɔgɔ man gɛlɛn nin man jugu an bɛ furakɛ a ko n tɛ furakɛ a ko min ko k'a bɛ n faga a k'a bɛ n faga a ko nin min sɔrɔ a bɛ n faga ee ko n tɛ furakɛ koyi o yɔrɔ la a filɛ nimisa kɛra a taara ka dan kɛ ale tɛ se ka segin a kɔ bilen a y'a dɔn sa ko ala kira ye min ye ɔ teri terima fila o fila ni teriya ni ni ye ni ye ala teriya kɛra ala kuta kan alikiyama don lakillahu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun olu de bɛ tɛlɛ ci an ka taa dulɔminyɔrɔ la an ka taa sunguruntigɛyɔrɔ la an ka taa dununfɔyɔrɔ la alikiyama don i b'o bɛɛ kɛlen ka tɛlɛ ci mɛlɛkɛw b'u lajɛ binni tɛ n'i kan ka la o t'i faga n kɔni bin cogo cogo i tɛ sa ɔ minnu ka teriya ka di sa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kalanyɔrɔ in na a ye ɲɔgɔn sɔrɔ wajibakɛyɔrɔw la a ye ɲɔgɔn sɔrɔ hadarakɛyɔrɔw la a ye ɲɔgɔn sɔrɔ alako kɛyɔrɔw la aa misiriw kɔnɔ olu de ka teriya olu de ye alikiyama don olu de bɛ sigi larisu suma kɔrɔ ala k'an far'o kan Allahu akbar wa qala rasul ala ka kira ko ya ma inna qawmi ya i k'a dɔn ne ka maaw n'o ye kuresiw ye u ye nin kuranɛ in minɛ mahjura k'o kɛ tigɛfɛn ye waja'alna aduwan anw masa ye jugu kɛ likulli nabiyyin nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ka ko in ye nin kazalika nin cogo in de la kabini filankafow la tuma sabali komi olu sabalila cogo min awasara birabbika ni ma ye hadiyan kananbaga ye la wa nasira ni dɛmɛbaga ye arabalamanaw dɛmɛna maaw ko maa minnu kafiriyara n'a sɔrɔ n'u kun ye kuranɛ in jigin ala kira ma a bɛɛ lajɛlen ka kɛ jumula kelen ye min ye jumula kelen bɛɛ ye ɛ ko n'o de kun kelen bɛ ko tuma ko nin kɔni ko don o don n'a ye miiri k'a bɛ dɔ de fara a kan olu m'a dɔn k'a bɛ jigin de o y'o min fɔ sa ala ko cogo di linusabbita anw masa ye kuranɛ jigin nin jigin cogo da min kosɔn an ka se k'i dusukun sabati bihi ni kuranɛ ye wa kazalika nin cogo in de la k'a n'o y'a farafarali ye anw nana ni kuranɛ ye nali la taritila nɛmɛnɛmɛni nali la waratalina an ye kuranɛ kali ye taritila kalan nɛmɛnɛmɛni na sura min bɛɛ ka jigin o man ca suraw na min bɛɛ jiginna o ye suratul an'am ye o bɛɛ jiginna ɲɔgɔn fɛ ɔ ani duguma sura ninnu dɔw bɛ olu kelen kelen jiginna Allahu akbar man kafiriw ti tin'i ma bi masalin ni ntalen ye f'i k'a sɔrɔ anw nan'i ma ni tiɲɛ ye wa sana ani fɛn min cɛ ka ɲi tafsira walawala na ka tugu ta in kan maa minnu u bɛ maa minnu gɛngɛ u ɲɛda kan ka taa jahanama ma olu jamakulu olu de tɔɔrɔlen bɛ yɔrɔ la olu de fililen bɛ sabila sira la wallahi anw masa ye nabilahi musa sɔn tawureta kitabu la wajalna akha anw masa ye nabilahi musa balimakɛ kɛ musa nɔfɛ wazira wazi haruna min ye haruna ye an y'o kɛ dɛmɛbaga ye maahu ka fara haruna musa kan a yɛrɛ ka ɲinini y'o ye. A ye hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min, a miiri jiginna a balimakɛ la. Nin de ye balimaya, nin de ye sinji diya ye. Anw dɔw bɛ ka ɲɔgɔn janfa dugukolo nɔfɛ, ka ɲɔgɔn bɔ kɔrɔkɛ la dugukolo nɔfɛ, k'i ye silamɛ ye. Wari nana min kɛ, a b'a sɔrɔ. Dugukolo in nana min kɛ, a b'a sɔrɔ. Allahu akbar. Wa qulna, anw masa ko Musa ni Haruna, aw fila ka taa ila alqawmi, ka taa maaw ma, maa minnu kazzabu, maa minnu ye nkalontigɛli kɛ bi ayatina, n'an ka kabako 9 ye, n'o ye kubutuw ye. Anw masa ye Firawuna ka maaw, an y'u mugu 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 muguli dan bɛɛ lajɛlen na. E ka nabila ninnu ka maaw kosuma mana min kazzabu rusula, n'u ye kiraw nkalontigɛya, an y'u to tufana ji kɔnɔ, an y'olu kɛ ayatan, kabako ye maaw ye. O kɔfɛ, an ye lazaba labɛn lizalimina, ka bila yɛrɛkuntigɛnibaw ɲɛ. N bɛ maa dimi e ka ada kosuma, e ka samuda kosuma, e ka kɔlɔnkɔlɔn dungew, e k'olu kosuma, n'o nabila ye Shuaibu ka maaw ye, ani jamakulu caman ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, kasira, minnu ka ca kosɛbɛ. Nafa kelen kelen bɛɛ darabuna lamusal, an ye ntalen gosi lahu, kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye, kelen kelen bɛɛ tabarina, an y'a bɛɛ halaki tatbira, halakili la. Wallahi, mankaw tɛmɛna alal qariyati, dugu la, dugu min o masara, u ye sanji nali kɛ dugu min ma, masara saw ye, ni juguman ka sanji nali, n'o ye nabila Lutu ka mɔgɔw ye, n'o ye Saduminkaw ye. Yala mankaw ma kɛ wa? Yarawna, n'u bɛ dugu halakilen ye u ka taama sira fɛ. O kuma bila, mankaw kɛra la yarjuna, o tɛ siran nushura, alikiyama kun ni den ye. Ma min ni man kafiru ye, ya Muhammadu, u t'i minɛ dɔwɛrɛ ye illa huzuwan, fo yɛlɛ bɔnna fɛn. U b'a ko nin cɛ in de don, maadala, n'Ala y'a ci rasulan, k'o kɛ kira, u bɛ yɛlɛ bɔnna kɛ ko cɛ in surunyana la yudilluna, a kun bɛ ɲini ka anw lafili ka bɔ an ka jow ma. Sabarina, n'a sɔrɔ n'anw kun ma se ka sabali ale an ka jow ka, cɛ in kun b'an yɛlɛma ka bɔ a kan. Wajibi don, o bɛna dɔn wagati min n'u ɲɛ bɛna da lazaba kan, o bɛna dɔn maa min fililen bɛ sira la, n'o ye silamɛw ye walima n'o y'olu kafiriw ye. E ka ne kibaruya maa la, maa min ya ittakhadha hawa, maa min y'a ni dungo minɛ k'o k'a ka ala ye, yala e de don e bɛ kɛ wakilan, jigisɛmɛbaga ye o tigilamaa kan, walima e b'a bisigiya? An n'a taranw ka fɔ kafiri sɔ caman bɛ yen k'u bɛ wajuli mɛn ni minɛni kɛ ni faamuni ka mɛnni ye, walima k'u bɛ hakili sɔrɔ wajuli ko la ni kɛnɛ kan ni hakili ye. Kafiriw ma kɛ dɔwɛrɛ ye, o bɛ komi sokɔnɔ baganw. O kuma bila, kafiriw olu fililen bɛ sabilan, sira la, ka tɛmɛ sokɔnɔ bagan ka ɲa. Sagama de b'a tigi dɔn, olu b'a tigi dɔn, ka kafiri ma se ka Ala dɔn. Alam tara, yali ma filɛli kɛ wa, ka t'i ma ka baara ma cogo min ni Ala ye suma bama k'a ta fajiri kɛnɛ cilen sani ka taa tile bɔ. Suma bamani min filɛ, a ko n'a i ni i y'o ye wa? Walaw sha, n'a kun ye Ala ja, a b'o suma in tɛ sakinan, a sabatilen bɛ, tile t'a wuli ka bɔ ye. O tɛmɛnen kɔ, anw nana tile kɛ suma kan dalila, dalilu ye maaw ka se k'a dɔn ja suma bɛ yen. Ni tile kun tɛ, maaw tɛ suma dɔn. O tɛmɛnen kɔ, an tilala ka suma bamani, an y'a minɛ ilayina, ka na an ma minɛni na, yasira, min n'o ka nɔgɔn, a ka nɔgɔ e ɲɛna, nka sa vitesse bɛ tile bolo, vitesse de bɛ tile bolo, vitesse baden, seconde kelen kɔnɔ caman baden. Allahu akbar. Ala, ale de ye masa ye, ale ye su kɛ aw ye sirifini ye, a ye sunɔgɔ kɛ, sunɔgɔ ye lafiɲɛ bɔ ye. Ala ye tile kɛ carini wagati ye ka taa balo ɲini. Ala, ale de ye masa ye, ale de ye fiɲɛw ci nusuran, carinibaga ye a ka hinɛ ɲɛkun tilenna la. Anw masa ye ji jigin mina samayi, ka bɔ san na, ji min kɛra ji sanuman ye, n'a bɛ fɛn wɛrɛ saniya. Mun kosɔn an ka se ka dugu ɲɛnamaya lehe ni ji in ye, dugu min kɛra dugukolo su ye. Wa nusqiya, an bɛ ji lamin min mawla, anw masa ye danfɛn minnu da, o bagan caman, an b'u lamin o la. Ani o adamaden caman kasira min ka ca. أيا سائلي تبصير ميت وميت فدونك قد فسرت ما عنه تسأل فما كان ذا روح فذلك ميت وما الميت إلا من إلى القبر يهمل. إن ميت أني ميت إن بابك وكردو نينغا إتلو مجو n bɛna walawala i ye. Fɛn o fɛn ni ni b'a la n'a bɛna sa i b'a fɔ mayitu, parce que a ko ala kira ma innaka mayitun wa innahum la mayituna. O yɛrɛ bɛna sa, e bɛna sa, olu yɛrɛ bɛna sa, i bɛna sa, i ma sa fɔlɔ, o ye ni b'e la. O ye wa mal mayitu illa man ila al-qabri yuhmalu. N'i y'a mɛn ko mayitu ko su, maa min dalen bɛ maaw kan na barangali la n'u bɛ ka kaburu don sɛgɛrɛ n'a ye, ɔ sida de b'u bɔ ɲɔgɔn na. Mayitu o ye min sara, mayitu min ma sa fɔlɔ. Ɔhɔ. Allahu akbar. Wallahi anw masa ye ji in yɛlɛma yɛlɛma bayinahum ani adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. An y'a kɛ mɔgɔ ka se k'i miiri. San b'a fi sisan dewu. Fiɲɛ bɛ e ta fanfɛla ta, ji bɛ suru ninnu kan. E kamana guwan ba to ji nege b'i la, i bɛna sɔrɔ ji bɔnnen bɛ ninnu kan fo b'u ye k'i yɛrɛ ɲini a la. Min y'o kɛ o de tɔgɔ ye ko ne Ala. O de ye Ala ko kamana guwan masa. Maa tɛ cogo dɔn masa min na. Allahu akbar. Masa maa sɔrɔ caman banna illa kufura fo n'a kɛra fitiriwaleya ye. Ni sanji nana dɔrɔn ko nin dolo masina de ye ji na. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibuna. Sanji bɛna Ala bɛna n'a ka fiɲɛ ko nin dolo masina. Dolo masina in bɛ yen o. A bɛ kalo min kɔnɔ o kalo bɛ yen. Ni tile ka kalo don a b'o kalo min kɔnɔ o bɛ yen. Mun b'a to o kalo bɛɛ bɛ ban ka sɔrɔ ji kelen ma tewu kɛ. Saddam ye Kuwait minɛ san min, a mois de août fo ka taa août donna fo ka taa sa ji ma tewu kɛ. Yɔrɔ laada ko ne kɔni août donna bɛɛ hakili sigilen don. A nana tubaarikala, a jamana ka kɛnɛya d'a ma. Allahu akbar. N'a kun ye anw masaja, an kunna bagabagali kira ci fi kulli ummatin dugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. N bɛ ka ya kankari da k'i ye, ya Muhammadu kana sɔn ka tugu kafiriw kɔ. Ne bɛ kafiriw kɛlɛ bihi ni kuranɛ kɛlɛli la, kɛlɛ min n'o ka bon Ala. Ale de ye masa ye, ale de ye ba fila bolibaga ye. Nin baji nin ka di, a sumanen bɛ, a timiya ka di kosɛbɛ. Nin baji tɔ kelen milihun nin ye kɔgɔ ye, o jaaju min kɔnɔya dan tɛmɛnen bɛ. Ala ye sinsan don ba fila ni ɲɔgɔn cɛ, sinsan min bɛ yen e ɲɛ t'a la. A ye tanga don u ni ɲɔgɔn cɛ. Maa jora min kɛra suturafɛn ye. Ala ale de ye masa ye. Basharan a ye de adamaden da ka bɔ ji la, a ye adamaden kɛ nasaban danbe dunge ye ani buran dunge. N'i ye muso furu minnu fɛ yen, olu y'i buranw ye. Fa min y'i wolo, o y'i faso ye. Dɔ y'i danbe ye, dɔ y'i buranna ye. Ni den sɔrɔla, tɔgɔ dɔ bɛ da ko bɛnna. E ye muso furu yɔrɔ min, o bɛ k'i den bɛnna ye. Den i faso, o ye den faso ye. Allahu akbar. I ma kɛra kadiran sebaga ye, fɛn o fɛn n'a y'a diya a bɛ se k'o kɛ. Kafiriw bɛ fɛn bato min dunillahi n'a ma kɛ ni Alahu taala ye. Fɛn min tɛ se k'u nafa n'u y'a bato, a tɛ se k'u tɔɔrɔ n'u m'a bato n'o ye jo ye. Wa kana al-kafiru kafiri kɛ nin kɛra sɛtanɛ dɛmɛbaga ye ala rabbihi, a ma kan ka Ala kɛlɛ. A fara sɛtanɛ de kan ka Ala kɛlɛ. Wa ma arsalnaka, anw masa min ye Muhamadu ci illa mubashiran. Ayiwa silamɛw k'a fɔ an balala o la, an ma bala o la dɛ, an bɛna se sujudu ma. Ni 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 duwawu ko in kun tɛ, an tun bɛ sujudu fila kɛ bi. Ni duwawu ko in kun tɛ, an bɛ sujudu fila ka taa, an bɛ tila ka taa fɛ. N'an sera ka n'an m'a sɔrɔ n'an duwawu lɛri sera, an b'a bila yen. Allahu akbar. Wa ma arsalna, an bɛ Muhamadu ci dɔwɛrɛ kama, illa mubashiran, f'an ye kɛ nisɔndiyabaga ni alijinɛ ni maa min limaniyara, an ye kɛ baba alibaga ni jahanama ni maa min kafiriyara. Ya Muhamadu, a fɔ ma as'alukum, ne ta aw deli kiraya laseri ma sarala n'a b'o di yan, f'a mana kɛ maa min n'a ye maa min ja an yattakhidha sabila, ni k'i ka sira minɛ ka di maa ma. O sira ye jumɛn ye? Ni maa min ye ne denw ni mɔdenw hɛrɛ k'u ye, o tuma i ye sira minɛ k'Ala sɛgɛrɛ. I bɛ min di mɔgɔ tɔw, mɔgɔ tɔw ye ko saraka, i bɛ min di ne ka mɔgɔw ma, o ye hidaya ye. Hidaya, hidaya kɔrɔ ani saraka, différence min b'u cɛ, minnu f'i ye, n'i ye hidaya di sisi ma, sisi ka hidaya, n'i ye saraka kelen di, o bɛ kɛ ɲɔkisɛ kelen bɛ kɛ ɲɛkuru 7 ye. Ɲɛkuru 7, a ɲɛkuru kelen kelen bɛ bɛn ɲɔkisɛ 100 100 kɛ, o ye saraka ye. N'i ye hidaya di, ɲɛkurun kelen, ɲɛkisɛ kelen, a bɛ kɛ ɲɛkurun 70 ye. Ɲɛkuru kelen kelen bɛɛ lajɛlen, 700 7, kisɛ 700 7 de b'a kelen kelen bɛɛ la. Nin de bɛ hidaya ni saraka cɛ. Allahu akbar. Wa tawakkal, e k'i wakali sɛmɛ ala alhayyi, masa ɲɛnama kan, masa min la yamutu, masa min tɛ sa. E ka subhanallah fɔ kɛ hamdihi, ni Alahu taala tanu ye, a wasara bihi, ni Alahu taala ye n'a ka jɔnw ka junumu dɔnni ye, khabira, ale wasara dugulen, a bɛ bɛɛ kalama. Masa min ale de ye sankolo 7 da, a ye dugumakolo 7 da, a ye fɛn da, fɛn min bɛ sankolo ni dugukolo cɛ n ye tile 6 kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ, a y'a ka masaya dakɛɲɛ ala la arisi la arisi kan. Aramanu masa, e ka dugulen ɲininka bi n'a ye, o b'a kalama. Aramanu masa, n'i b'a fɛ k'a dɔn maa min ye dugulen, o ɲininka la. Alakira ye dugulen ala yɔrɔ tumana min na, n'u ko man kafiru ma, aw ka sujudu bi Aramanu masa ye, o b'a fɔ ko Aramanu masa ye jɛni ye? Yala anw ka sujudu bi wa lima fɛn ye ne b'anw yamaru ni min ye? Wa zadahu, nin kɔrɔfɔ y'u jedi nufura, nun kɔrɔtara. Allahu akbar. إلهي إياك نعبد وإياك نستعين ولك نسجد، تكتب لنا هذه السجدة أجرا وضع عنا بها وزرا، تقبلها منا كما تقبلتها من عقل سيدنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. الله أكبر. Ala k'a minɛ san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don, Ala k'o yira an na, Ala k'an ka sujuru caya, a kɛra hɔrɔma ye. Ayiwa, an ka taa. Tabaraka alladhi, masa ka hɛrɛ cayara, jala burujan, masa min ye buruju 12 kɛ fi samaa'i, sankolo la. Ala ye fitinɛ mɛnɛkɛ sankolo la, n'o ye tile ye. A ye kalo bila sankolo la ni yira min kɛra nɔrɔ bɔbaga ye. Ala ale de ye masa ye, a ye su kɛ ani tile, a y'o kɛ khelifata ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya fɛ. Ni nin taara, nin bɛna, n'i bɛ nafila min seli su kɔnɔ, n'i sera, tile bɛ bɔ, juru sara, juru sara tɛ dɛ, i b'a sara pe, i bɛ kuma la. Ale ta tɛ juru sara, ale ta ye tadaruku ye. Tadaruku ye jumɛn ye? Su tila b'u bolo ka kɛ 6 ye, lɛri 6, lɛri 6, lɛri fila fila, o ye lɛri kelen kelen ye, lɛri fila fila, o ye kelen kelen ye. Bon, n'i b'a fɛ i ka nafaba sɔrɔ, i b'a sɔrɔ, i b'a to saba fɔlɔ ka tɛmɛ. Ni saba fɔlɔ tɛmɛna, o tuma ni saba saba filanan n'o nana, i bɛ fɔlɔ, i b'o o daminɛ ka filanan tilancɛ fara o kan. I mana don o don, o k'o kɔnɔ bɛ minɛ. Saba fɔlɔ ye jumɛn ye? Sisan tile bɛ bin bi. 6 heures 6 heures 6 6 minutes o b'a bila komi tile binna 6 heures nka 6 minutes in kana jɔ o la dɛ o ye fɛnba de bon 6 heures 6 7 heures 6 lɛri kelen 8 heures 6 lɛri fila o ye kelen tɛmɛnen ye 9 heures 6 10 heures 6 o ye fila tɛmɛnen ye 11 heures 6 midi 6 o ye saba tɛmɛnen ye a banna bon 1 heure 6 2 heures 6 o ye kelen ye 3 heures 6 4 heures 6 o ye fila ye nin fila ani kɛra 3 heures la o ye bɛɛ jɛ ye maaw jɛ tɛ min ye o ye ka bɔ 1 heure la ka na 3 heures la mɔgɔw jɛ t'o ye o b'a sɔrɔ sunɔgɔ ka di bɛɛ la Allahu akbar ayiwa an ka taa liman ala ye su ni tile kɛ fɔnkɔɲɔgɔnya fɛn ye maa ye ni maa min y'a laɲini an yazakara k'a fɔ bɛ waajuli minɛ sukuran walima ni maa min ko k'i b'a fɛ ka barika da Alahu taala ye aramanu masa ka jɔnw olu ye maaw ye maa minnu bɛ taama dugukolo kan nɛmɛ nɛmɛ ɔ i bɛ i bɛ lamɛnni kɛ n'a sɔrɔ i ala ala ka jɔn min bɛ fɔ n'i b'o la i b'a lamɛn aramanu masa ka jɔnw ye maaw ye maa minnu bɛ taama dugukolo kan nɛmɛ nɛmɛ tuma min ni kodɔnbaliw kuman'u fɛ u b'a fɔ salaman kisi b'aw ma an ti an t'aw jaabi aramanu masa ka jɔnw ye jɔnw ye maa minnu bɛ si lirabbihim u ma ye sujadan hala kawni bɛ sujudu la ala ye an'u jɔlen bɛ Alahu taala ye a ma waati fɔ nin na dɛ arajaba kelen ma fɔ nin na sunkalo ma kalo ma fɔ nin na sunkalo dɔrɔn ma fɔ nin na han selicinin kalo tɛ nin na furancɛ kalo tɛ nin na seliba kalo tɛ nin na i ka si ale ala ye dɔrɔn bon ni maa min ko k'i b'o kɛ maa y'o sira don i kɔrɔ walima i ye ne ɲininka ni ne bɛ ala fɛ ne bɛ encourager de wa ni walima k'i k'a dabila maa maa b'a fɔ k'i ka kana nafila seli o y'i jugu de ye alikiyama don n'i y'a sɔrɔ Allahu akbar aramanu masa ka jɔnw ye jɔnw ye maa minnu b'a fɔ ya an ma azaba jahannama e ka jahannama lazaba yɛlɛma anna ka bɔ anw ma i k'a dɔn jahannama lazaba o kɛra haraman ladumunifɛn ye i k'a dɔn jahanama jahanama cɛjuguyara mustaqarran sabatiyɔrɔ ye n'a kɛra maa min sigiyɔrɔ ye aramanu masa ka jɔn ye jɔnw ye maa minnu tuma min n'u ye n'u bɛ saraka bɔ ka n'u bɛ balo bɔ ka d'u ka denbaya ma u tɛ dantɛmɛ kɛ k'a caya u tɛ bakiliya u tɛ u t'a caya ni dumuni carilen bɛ to maaw bɛna i sen bɛ da dumuni tɔ la u t'o kɛ wa u tɛ bakiliya fɛnɛ u b'a to mɔgɔw ka fa dɔw bɛ yen u ka denbaya tɛ fa fiyewu a ko nin de se bɛ n ye koyi a b'o de fɔ nin de se bɛ n ye a ye nkalon tigɛ wa kana a tigilamaa kɛra ɛɛ dantɛmɛ ni bakiliya cɛ kawaman a kɛra cɛmancɛ ye u ni ɲɔgɔn cɛ dutigiya tɛ ɲɛ fo sɛgɛn ɛ silamɛ bɛ silamɛ silamɛkɛ bɛ ɲɛ sɛgɛn kɔ wa n'i ma wuli dɔwɛrɛ la i na wuli selifana seli kosɔn n'i ma wuli dɔwɛrɛ la i na wuli lasara seli kosɔn n'i ma wuli dɔwɛrɛ la i na wuli fitiri seli kosɔn n'i ma wuli dɔwɛrɛ la i na wuli safo seli kosɔn n'i ma wuli dɔwɛrɛ la i na wuli fajiri seli kosɔn o bɛ yen o ye o i yɛrɛ ani i bɛ taa musaka minnu ɲini ka di denbaya ma o n'o sɛgɛn tɛ kelen o n'o wuli tɛ kelen ye o cogo don ni nana n'a ye n'a fɔra ko a tɛ ɲɛ sɛgɛn kɔ i b'i ka balo bila i yɛrɛ de fɛ yen bi i bɛ balo suma ka di n'i y'a suma ka di ni dumuni kɛra ka ban i bɛ wuli ka taa i bɛ dumunikɛlaw ɲininka aw bɛ di bi aa ni ko bi kɔni an fara dɛ an fara kosɛbɛ i ye denmisɛnninw ɲininka denmisɛnninw i b'a fɔ olu de la parce que olu de bɛ cɛli kɛ denmisɛnninw olu de bɛ cɛli kɛ kosɛbɛ n'olu bɔra musow dalen b'olu kan ɛɛ minnu kɛra don toli bɛ min fili kɛrɛ donni na o t'a a t'o fili ɲɛsinni na o bon n'i y'u ɲininka n'u ko k'an fara i b'a dan o ma i b'a to o ma ni mɔgɔ cayara dɔɔni ya i bɛ bɔ i bɛ ɲininkali kɛ n'u ko ko aa An ma fa kosɛbɛ, i bɛ dɔ fara a kan sini. I bɛ t'o de la sani ka taa to don min sumabaga wɛrɛ ka sɔrɔ ɲɔ la n'e tɛ. Sumabaga wɛrɛ bɛ na dɛ. Walahi na sumabaga wɛrɛ bɛ na min t'i ye. Waaleykum salaam. Kosɛbɛ, i y'a faamuya? Ko b'o cogo la. A tɛ ɲɛ sɛgɛn kɔ, Ala ko cogo di? Aramanu masa ka jɔn ye jɛniw ye minnu tɛ Ala wele akara min ye Ala wɛrɛ ye ma Ala ka fara Alahu taala kan, u tɛ ni faga ni min Ala ye ni min fagali haramuya illa bil haqqi fo n'a kɛra ni tiɲɛ ye, u tɛ jɛnɛya kɛ. Muso ye kɔnɔ ta, kɔnɔ ni fiyɛla la ka ban, ni fiyɛlen kɔ n'i y'o tiɲɛ dɔrɔn i ye ni faga. Ni fiyɛlen kɔ a la n'i y'o tiɲɛ dɔrɔn i ye ni faga. Kalo 4. A bɛ daminɛ kalo 3 de la. A bɛ daminɛ kalo 3 la. N'i ye kɔnɔ min tiɲɛ o kɔrɔ i ye ni faga. N'a ma se o ma sani dɔgɔtɔrɔ ɲɛnama k'i ma ko nin kɔnɔ min filɛ muso filɛ ka kɔnɔ min ta n'a y'a wolo dɔrɔn muso bɛ sa. N'o fɔr'i ye sariya jɛna i bɛ se k'a fɔ a bɔ a la kalo 1 kalo 2 in kɔnɔ sariyatigiw o ye fatuwa tigiw de ɲininka dɛ, olu de kumana ka kunnafoni d'a kan. Allahu akbar. O man mɔgɔ min i ma i ye nkalon tigɛ, i y'i pan dɔ kunna, i y'i pan dɔ kunna. E y'o fɔ wa? Wala yazinuna aramanu masa ka jɔn ye maa minnu ye maa minnu tɛ jɛnɛya kɛ, u tɛ josɔn, u tɛ maa faga kɛ, u tɛ jɛnɛya kɛ. Wa man mɔgɔ min yaf'al dha nin bɛɛ 3 in dɔ bɛ kelen n'i y'o kɛ, yalika a tigilama bɛ kunbɛnni kɛ a taa man jurumu caman na. U bɛ lazaba jidi lahu a tigilama ye alikiyama don a tigi bɛ dun min lazaba in cɛrɔ i kun ma dɔgɔyalen fo n'a kɛra maa min ye sa n'i tuubira k'a dabila i ye baara i limaniyara ka da Ala la i ye baara kɛ baara la salihan min ye baara ɲuman ye a b'olu jamakulu yubaddilu Allahu sayyi'atihim n'i tuubira i ye maa faga min kɛ o b'o yɛlɛma k'o kɛ ɲuman ye, n'i tuubira i ye jɛnɛya min kɛ o b'o yɛlɛma k'o kɛ ɲuman ye, n'i tuubira i ye josɔn min kɛ o b'o yɛlɛma k'o kɛ ɲuman ye. Ya Rabbi Ala ka gɛlɛya ta b'a kan, an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye. Wa kana Allahu Allahu taala kɛra kafari masa ye, hinɛ masa don mɔgɔ min n'i tuubira n'i ye baara kɛ baara ɲuman na i ka d'a tigilama yatubu a bɛ ka segin ila Allah ka taa Allahu taala ma mataba a segin yɔrɔ ɲuman na. Tuubi de ye seginni ye ka taa Ala ma, maa min mana tuubi Ala ko k'i ye pa ɲɛnama ta k'ale sɛgɛrɛ. Tuubi pa n'i y'o ta k'o ɲɛsin Ala ma dɔrɔn i kisira. Ala ma n'aw kisira. Aramanu masa ka jɔn ye jɛniw ye mazura maa minnu tɛ seere juguya seere ta. Nin bɛ wali du nɔfɛ k'a namara e b'o kalama a kana wari d'e ma e ka wuli ka taa don bari e ka kumakan bɛ minɛ jugew fɛ yen n'u y'i ye fɛn b'i kan. Ni maa min y'a aw muridenw ni maa min y'aw fɛ teriya daminɛ n'o tɛ a nana ɲɛ ko cɛ taa intervention kɛ yan fɛ n'a y'o f'i ye dɔrɔn a fɔ k'an k'a dabila ne tɛ taa masakɛ fɛ yen ka dɔgɔya ma ɲini ka se n yɛrɛ ma. Parce que dɔw bɛ yen olu tɛ tugu i kɔ f'u ka intérêt. Olu b'o intérêt min kɛ e ka taa tiɲɛ b'o la. Ni n'a ɲɔgɔn na sa e taara u ye dɔrɔn k'a ni karisa bɛ ɲɔgɔn fɛ u ye du sɛbɛn d'a ma k'a ta ye du t'a ta ye alikiyama don e de bɛ taa du segin dutigiw ma. Allahu akbar. Tumana min ni ala aramanu masa ka jɔn n'u bɛ tɛmɛ tulonkɛyɔrɔ la ni ɲɛnajɛ k'a ni dununfɔyɔrɔ ye u bɛ tɛmɛ kirama maaba ka tɛmɛ cogo ɲuman na u t'a fan filɛ. K'i kunkolo ko bɛ an fɛ yan wala ka to k'i bolo kɛ tan i y'a dɔ ye o. Misigi mun tɛmɛntɔ la i sigilen bɛ ka sɔrɔ misigi bɛ ka fɔ i bɛ k'i kunkolo kɛ tan alikiyama don i b'olu k'o dɔngɔ kelen kɛ. A ye n teri jumɛn b'e kan? Allahu akbar. Aramanu masa ka jɔn ye jɛniw ye tuma min O mana maa minnu waaju bi ayati rabbihim n'u ma ka kuranɛ ayaw ye u tɛ bin alayha aya ninnu kan summanu tulo gerennen u tɛ bin fiyentɔw ye aramanu masa ka jɔn ye jɛniw ye maa minnu b'a fɔ ya anw ma e ka dili kɛ lana anw ma min azwajina kabini an furumusow la a n'an denw na qurrata a'yunin ɲɛ ka ɲɛnajɛ fɛn na i b'a ɲini ala fɛ de dɛ i muso ka se k'i sago k'i b'a ɲini ala fɛ ala b'a kolo ka k'a ye i den k'i sago k'i b'a fɔ ala ye ni di ko den di a b'a d'i ma k'a n'a kɔsɛnka i bolo ye n'i ye muso ɲini a b'a fɔ k'a n'a kɔsɛnka i bolo n'i y'a di sa k'a ɲa ɲa a b'a fɔ ko parce que sisan i y'o min fɔ n b'i dɛmɛ o la. I ma arabara fɔ muso furulen f'i i kama yanga ne wari de bɛ ne bolo ne ne muso kɛra ne fɛ ne de y'a ta i y'i balawu ta i jalo. La hawla wala Allahu akbar wajalna ala e ka anw kɛ ala ye siranya jɔnw ye imaman ɲɛmɔgɔw ye n bɛ ka maa minnu mankutu f'i ye ni jamakulu u bɛ ninnu de sara ala ghurfata alijinɛ sangaso kɔrɔtalenw na bima sabaru sabali min kɛra wa yulqawna u b'u kunbɛn alijinɛ kɔnɔ ni foli ye wa salama ani kisi ye malikaw bɛ salamu d'u ma ala ka ninnu dumuni bɛ alijinɛ kɔnɔ a alijinɛ cɛ ɲɛna mustaqarran n'a kɛra maa min sabati yɔrɔ ye n'a kɛra i sigiyɔrɔ ye ala ma a dira n'aw ma ya muhamadu a fɔ makankaw ye ma ya'ba'u rabbi ne ma mago kisɛ kelen tɛ aw la ne mago ne ma aw adamaden bɛ ko don ala mago kisɛ kelen t'aw la lawula du'aukum fa mana kɛ a bɛ ala wele ni min kɛ ni ko kelen nana aw da la dɔrɔn a mago bɛ dɔrɔn de la ala wele ni fɛn fɛn n'i i b'a wele ɛ n ka cɛ nin yɔrɔ ka ca ka to ka ala wele walayi si ka ca a b'a mɛlɛkɛ k'a ye dɔ fara nin kun nin bɛ to ka kuma min fɔ n ye a ka di n ye nka k'e kana ala wele masa t'i sigi casino la Allahu akbar ba ta aw ye kira nkalontigiya ye kuranɛ nkalontigiya wajibi don yakunu laza bɛ kɛ lizaman lazuminifɛnw y'aw ye su shuara ni shuara ko fɔ suran ye man ka don fo n'a kɛra wa shuara ka taa bila suran laban na o ye madinɛka ye a bɛɛ lajɛlen aya mugan aya 200 ani aya 27 de bɛ suran in kɔnɔ aya ka ca kosɛbɛ aya 200 ani aya 27 de bɛ suran in kɔnɔ bisimilahi an ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye n ye nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don fa sin mim Allahu alam bi muradi bi dhalika aya minnu filɛ ayatul kitab ni ye kitabu ka ayaw ye min kɛra nkalon ni tiɲɛ bangebaga ye a bɛ se ka bɛn ya Muhammadu e y'i yɛrɛ kun halakibaga ye mun ka fɔ i ka maaw ma kɛ muminina muminu ye n'a ye anw masaja a tan n'an bɛ kabako jigin olu kan mina sama ye ka bɔ san nɔ n'a ko n'o kɛra o kanw bɛ laban kadiina majiginnibagaw ye kabako ninnu ye o ma yaati n'a ma kɛ makankaw ma kabini waaju la n'o bɔra rahamanu masa yɔrɔ min kɛra sindifɛn ye fo i k'a sɔrɔ olu kɛra muridina kɔdinbaga ye ka bɔ o ma kadi kazabu baati mankaw ye nkalontigɛli kɛ ni kuranɛ ye tiɲɛ an ba o ma wajibi di fɛn kɔ laban kibaruya bin'u ma o kɛra istahzi'una bɛ yɛlɛbɔnna kɛ ni fɛn min ye yala mankan minnu bɛ se ka filɛli kɛ wa ka taa dugukolo ma jeli jeli don n'anw masa y'o fɔni dugukolo kan kabini nɔniya fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na kari min min cɛ ka ɲi i k'a dɔn kabako bɛ izalika sanji nacogo ni dugukolo fɛn fɔni cogo la man ka sɔrɔ caman ma kɛ muminina n'o sɔnna Alahu taala la i k'a dɔn i ma ala tigitigi ale de ye yagalaboli masa ye arahima hinɛkɛla masa don e ka wagati ko suma ni ma ye wele da Musa a ye nabilayi Musa wele su min n'a ye tasuma ye a ko Musa ma e ka na alikawma maaw sɛgɛrɛ minnu kɛra yɛrɛkun tɔɲɔnibagaw ye ne bɛ Firawuna ka maaw ma ala a fo ye ala ye tawura bɛ se ka siran Alahu taala ɲɛ wa kala nabilayi Musa ko ya ma ne Musa ne bɛ siran U kana ne nkalontigiya n'o kɛra ne kɔrɔsi bɛ koroma ne nɛn tɛna se ka labila i ka Haruna ci e ka ci bila ila Haruna ka taa Haruna ma wala mu jurumu bani Israɛlakaw ye ne Musa ma ne bɛ siran an yaqtuluni ne kana n faga o ɲɔgɔn ye nabila musow taala ko o se k'i faga i ye min fɔ n sɔnna e ka taa n'i balimakɛ n'an ka kabako ye i k'a dɔn anw masa ka fara aw fana ma mustami'una an ye lamɛnnibagaw y'aw nɔfɛ aw filaw ka na Firawuna Firawuna sɛgɛrɛ aw fila k'a fɔ a ye inna anw kelen kelen bɛɛ kelen kelen bɛɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ka ciden ye an nana k'i ka labilali kɛ maana anw nɔfɛ bani Israɛlakaw la ala y'a fɔ cogo u wulila u nana Firawuna y'u bisimila ma n'a y'u bisimila u ye nin fɔ a ye k'ala Firawuna Firawuna ko yala anw bɛ Musa lamɔ an cɛrɔ yan i denyɛrɛninama i sigira an cɛrɔ i si la san joli ye san 30 kɛ yan i ye baara kɛ i ka baara la baara min n'i y'o baara i k'a dɔn e Musa minal kafirin e ye fitiri walew dɔ ye kosɛbɛ nabila Musa ko i ye baara min fɔ ko ni ne y'o kɛ wa ne y'o kɛ n b'a kɛ tuma min a y'a sɔrɔ ne mina daalina n bɛ fɛn min dɔn bi a y'a sɔrɔ n t'o dɔn ne bolila min komi aw ɲɛ tuma na min ni n siranna aw ɲɛ ne ma ye dili kɛ li ne Musa ma kiri dɔn na ne ma ye n kɛ minal mursalina kiraw dɔ ye wa tilka i ye min fɔ k'a fɔ ko ne mɔn'i fɛ n y'i ka sɛw n'i ka fɛnw dun o ye nɛɛma ye i b'a fɔ k'i b'o kunnadali kɛ ne ma ni kunnadali bɛ kɛ ne de kan k'e kunnada i ye min kɛ ne ye e ye bani Israɛlakaw kɛ jɔn ye i ye dumuni min dun olu de b'a dilan ka d'i ma i bɛ sɛ min faga olu de b'a sɛ lamɔ i bɛ sagamɔnɔ min dun olu de b'a lamɔ i bɛ misitura min sogo dun olu de b'a lamɔ i bɛ sɛfan min dun olu de b'a lamɔ hali i dalen bɛ so min kɔnɔ olu de y'o dilan. Ne de bɛ se k'e kunna da o yɔrɔ bɛɛ k'ala Firawuna Firawuna k'a ma k'an ka nin kuma bɛɛ dabila sa min ɲininka danfɛn bɛɛ ma ye jɛni ye an ka nin bɛɛ dabila an bɛ ɲininka nin danfɛn bɛɛ ma o de b'a ni kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan karamɔgɔ dɔ mana jigin dugu kɔnɔ o mana taa fɔ karamɔgɔ ye ee ko ni min nalen bɛ nin bɛ fɛn dɔn dɛ aa a ni bɛ sɔn o ma i kɔrɔ a ɲɛ bɛ a bɛ ɲɛsin o de ma ni yɛrɛ bonya t'a la a bɛ taa fɛn ɲini a fɛ ni yɛrɛ bonya b'a la a bɛ jan d'a ɲɛ Allahu akbar qala nabila Musa ko Firawuna ma n'i ma danfɛn bɛɛ lajɛlen ma don bari ala tɛ se ka dɔn dɔwɛrɛ si ye fo k'a ka baaraw de ɲɛfɔ a ko n'i ma danfɛn bɛɛ lajɛlen ma don hali de sankolo 7 ma ye dugumakolo 7 ma don fɛn ma don bayinahuma fɛn bɛ sankolo ni dugukolo cɛ n'aw kɛra muqinina danganiyalibagaw ye ka bɔ dababa ye limaniya ni ala ye Firawuna ko maaw ma hawlahu maa minnu sigilen b'a kɛrɛfɛ yala a ma kira ka jaabi mɛn wa a ka kira aw m'a ka jaabi mɛn n y'a ɲininka n ka danfɛn min ma fɔ n ye min ye sankolo daden dugukolo daden ne m'a ɲininka o bɛɛ la a k'a fɔ n ye nin don dɔrɔn ne ye ala ye wa ne Firawuna filɛ ne ye a ka fɔ ala yira an na a ye nin fɔ min kɛ nabila Musa ko aw ma ani aw faw ma lawalina min ye fa fɔlɔ tɛmɛnenw ye kuma nana kuma kɔrɔ min bɛ mɔnɛ de Firawuna la ɛ ɛ ɛ cɛ i ma dan ne ma fɔ ne faw ni mɔkɛw i bɛ t'olu de fɔ n'a y'o fɔ min kɛ Firawuna ko an k'a dɔn a ka ciden min n'u y'o ci le komi ka taa u ma lamajunun fatɔ don nabila Musa y'i kan don o yɔrɔ ne ka mɛn kɔrɔ ma de ma tilebi mankan b'o de ma n ka mɛn fɛn ma de ma fɛn bɛ kɔrɔ ni tilebi cɛ n'aw kɛra a t'a teliw na n'a b'o hakili sɔrɔ Firawuna y'i kan don Musa ma walayi n'i sɔnna ka ala wɛrɛ wele min tɛ ne ye ne nin ye kɛ minal masijunina kasoladenw dɔ ye Musa ko a ma i bɛ n kɛ kasoladenw ye hali nan'i ma biseyin ni fɛn ye fɛn min n'o bangenen bɛ Firawuna ko E ka na bihi n'i ka kabako ye n'i kɛra mina sadiqina tiɲɛtigiw ye o yɔrɔ bɛ nabila musa y'a ka bololabere fili i ye bere sɔrɔ sɔba n'o a kɛra ngorongofin ye min bangenen bɛ a y'a bolo don a kamankɔrɔ k'a fosi ka bɔ i ye bolo sɔrɔ bayda bolo jɛlen bɛ nazirina filɛlibaw ɲɛkɔrɔ firawuna ko jamakulu ma jamakulu kɔrɔtalen b'a kɛrɛfɛ i k'a dɔn musa min filɛ lasahirun nin ye kɔrɔtɛdonna de ye min ka kɔrɔtɛdɔn dan tɛmɛnen bɛ a b'a laɲini a k'aw labɔ aw ka dugukolo kan n'a ka kɔrɔtɛ ye fɛn kelen bɛ jumɛn don ta'muruna n'a bɛ yamaru dɔn k'an k'o kɛ o yɔrɔ bɛɛ a kɛrɛfɛtigiw ko a ma a fɔ a ye k'a k'i makɔnɔ a n'a balimakɛ a k'u ye k'u k'i makɔnɔ e ka ci bila ka taa dugubaw kɔnɔ hashirina i ye kɔrɔtɛdɔnbagaw fara bagan ye ɲɔgɔn kan n'o kɛra kɔrɔtɛtigiw bɛ n'i ma ni kɔrɔtɛdɔnnatigiw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye min ka dɔnniya bɛ musa taa san nɔ o yɔrɔ bɛɛ u y'a fɔ a ye cogo min ko ninnu ka taa ka sani ka wele ka s'u ma fajumi'a saharatu u ye kɔrɔtɛtigiw fara ɲɔgɔn kan ka taa don ka don ka wagati ma min ye don dɔnni ye n'o ye seliba don ye u ko linnasi maaw ma yala aw mujtami'una ye faraba ye ɲɔgɔn kan wa a bɛ se ka bɛn anw nattabi'u saharata an bɛna tugu kɔrɔtɛdɔnnaw kɔ n'olu de kɛra olu tigitigi alghalibina sebaw ye bi mana min kɔrɔtɛdɔnnaw nalen u ko firawuna ma yala sara bɛ wa anw ye n'anw kɛra anw tigitigi n'anw de kɛra sebagaw ye firawuna k'u ma n'anw bɛ sara d'aw ma i k'a dɔn aw o tuma na la laminal muqarrabin aw bɛ kɛ masurunyabagaw de ye maa fɔlɔ minnu bɛ don kan ani bɛɛ bɛ bɔ ka minnu to n fɛ aw y'aw ye nabila musa k'u ma a y'a sɔrɔ ko musa ma ko naani ɲaamɛ 400 doni kɔrɔtɛ ye kɔrɔtɛ la bere ni jurusɛ o nalen min kɛ ko musa ma ko ayiwa e ka anw de b'an ta fili wa e de bɛ fɔlɔ k'i ta fili nabila musa k'u ma aw ka fɛn fili antum aw mulkuna aw ye fɛn min filibaa ye hibalahum u y'u ka jurukisɛw fili an'u ka berekew u y'olu fili wa qalu u bɛna bere fili tuma min ko an y'an ka baara daminɛ ni firawuna ka bonya ye ni silamɛkɛ bɛna i t'aw kɛ bisimilayi wa olu fana ta kɛ bi izzati firawuna an y'an ka baara daminɛ ni firawuna ka bonya ye i k'a dɔn anw anw tigitigi anw de ye sebaaw ye u ye berew fili nabilayi musa sɔmina bere dɔw bɛ ka baara min kɛ juru juru dɔw bɛ ka baara min kɛ a sɔmina a ye lasiran na ni bere ninnu n'ale n'a ta fili dɔw dan n'o ɲɔgɔn ma dɔrɔn o tuma sebaga tɛ dɔn nka komi min bɛna kɛ kɛnɛ kan o tɛ ala ni jɔn si cɛ fɔlɔ n'a b'o f'i ye f'a balalen ko i la ni ala kɛra mahamadu kelen tɛ ni mɔgɔ nana ko ala deli k'a ka sɔn wari la ne bɛ ala deli n k'a k'i sɔn a bɛ sɔrɔ wa a tɛ sɔrɔ ne t'o dɔn nka ala kɛra ni nana dɔrɔn b'a ko ala karisa sɔn wari la b'a fɔ taa k'i ye wari sɔrɔ Allahu akbar nabilayi musa ye feereli kɛ a bolila bere la i ye bere sɔrɔ talaqafuma a bɛ ka fɛn bɛɛ kunukunu ninnu ye fɛn min kɛ nkalon ye ka da Alahu taala la ɲaamɛ 400 doni kɔrɔ tɛ a y'a bɛɛ kunu bere y'a bɛɛ kunu tuma min na a y'a kunu ka ban kɔrɔtɛtigiw yɛrɛ y'u fili sajiden u ye sujudu kɛ Alahu taala ye tuma min ni a y'a bɛɛ kunu nabila musa y'i bolo don a da kɔnɔ min kɛ a kɛra bere kelen a bolo min kɛ nabila musa ye sujudu bɛ ala ye a ye sujudu bi yɔrɔ min kɔrɔ kɔrɔtɛtigi bɛɛ ye sujudu bi Allahu akbar u ye sujudu bi tuma min na qalu kɔrɔtɛtigiw ko anw limaniyara rabbil alamin n tɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ma ye nabila musa mako don wa haruna ni haruna mako don musa firawuna k'u ma yala aw limaniyara wa musa ye kabila an azana sani ne kɛ jɛ aw ban i k'a dɔn musa min filɛ nin de y'a ka karamɔgɔba ye karamɔgɔba min allamakum min aw lakalan a sera kɔrɔtɛ la wajibi dɔw ta'lamuna ne bɛna min d'a kan a bɛn'o dɔn walahi n bɛna aw kelen kelen bɛɛ bolo tigɛ n bɛna kelen kelen bɛɛ sen tigɛ n'i ye min numan bolo tigɛ n b'i kinin sen tigɛ sɔsɔli la walahi ne bɛna aw siri yiri jukɔrɔ na ajma'in aw bɛɛ lajɛlen Alu kɔrɔtigiw ko la bayira bayir a nana ya yɛlɛ bi tasghiri tɔɔrɔ ni si tɛ o la tɔɔrɔ ni si t'o la nka anw cogo anw kɔni anw ye yɛlɛmabaga ye ila rabbina ka taa an ma masa cogo sa cogo la sa e y'an faga tasuma ye an bɛ taa ala sɔrɔ yen an sara dilan na an bɛ taa ala sɔrɔ yen sɔrɔ ji la an bɛ taa ala sɔrɔ yen fɛn fɛn n'i sara sɔrɔ i bɛ taa ala de sɔrɔ yen o tuma u ka limaniya ninnu donna silamɛya la sisan o limaniya kɔgɔra ka tɛmɛ silamɛ dɔw ta kan Allahu akbar inna i k'a dɔn anw masa inna anw kɔrɔdonnaw natuma anw b'a nata an b'a ka yafa lana anw ma an ka kataw ko la an kunna bari anw de kɛra muminu fɔlɔfɔlɔ ye wa wahayina anw masa ye wayi kɛ ka taa musa ma an k'a ma e ka sura taama kɛ ibadi ni n ka jɔn ye n'o ye banisiralakaw ye i k'a dɔn aw mutaba'una firawuna bɛna aw nɔ don firawuna ye ci bila ka taa dugubaw kɔnɔ hashirina ye kɛlɛbolo fara ɲɔgɔn kan a k'u ma k'i k'a dɔn nin jamakulu min filɛ nin ye jamakulunin ye minnu ka dɔgɔ ye nabila musa ka mɔgɔw ko u tun ye maa 600 ni 700,000 ye i k'a dɔn musaw o kɛra mɔnɛdonbaga ye lana anw na anw don lajami anw bɛɛ lajɛlen hadirun an bɛɛ lajɛlen bɛ n b'a ɲɛna kɛlɛ ko ɲɛla an bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn an bɛɛ ye sɔrɔdasi ye anw masa ye firawuna bɔ nakɔforow cɛrɔ ani kɔfolow cɛrɔ ani sanu caman cɛrɔ an y'u bɔ sigiyɔrɔw cɛrɔ kari min sigiyɔrɔ min n'o cɛ ka ɲi an y'o kɛ tiɲɛ ye k'o di bani israɛla bani israɛlakaw ma kazalika komi an ye firawuna bɔ a kɔnɔ cogo min firawuna ye musaw nɔ don musirikina u nana k'u la tile bɔ tuma tumana min tara aljamaani jama fila kelen ɲɛ dalen ɲɔgɔn kan nabila musa ka mɔgɔw ko inna i k'a dɔn anw lamudirakuna firawuna kunna an na nabila musa ko kalla a ma kun an na nin de ye muminiya ye ni juru tɔrɔtɔrɔ ngɔnɔ la tuma i ka ala dɔw tuma ni juru ngɔnɔ lɛri sera an bɛna dugawu kɛ ala an ka taa inna ma'i rabbi ne ma bɛ n nɔfɛ wajibi de ne ma bɛna n kana anw masa ye wayi kɛ ka taa musa ma o yɔrɔ la an k'a ma e ka gosili kɛ n'i bololabere baji gosi a ye ba gosi fanfalaka ba cira ka bɔ ɲɔgɔn na 12 kullu firikini ci kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛra ka tawudi i n'a fɔ kulu ala bɛ min ye kuluba jɔlen ye anw masa ye lasurunyani kɛ samma yen nɔ lakarina maa dɔ ninnu na n'o ye firawuna ka maaw ye anw masa ye nabilayi musa kisi an ye maaw kisi maa minnu farala kan ajimayina olu bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔ lakarina maa tɔw n'o ye firawuna n'a ka mɔgɔw ye an y'olu to baari kalizumu kɔnɔ i k'a dɔn kabako bɛɛ nin firawuna tuni cogo la firawuna ka mɔgɔ sɔn caman ma kɛ muminina n'u sɔnna ala la i k'a dɔn i ma ala tigitigi ale de ye yagalabali masa ye hinɛ masa don sadakallahu mawlana al-azim wa ballaga rasuluhu al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidin ala k'a tɛmɛ yira an na an ye min fɔ k'a ɲa ala k'o baraji sabati ni min tiɲɛna b'an bolo ala k'o yafa n'aw ye ayiwa tilama an ye layidu di nka an bɛ dugawu kɛ bi bi ye badiri don ye don wɛrɛ badiri ye min ye an n'o fɔ aw ye parce que don an tɛmɛna a kan an ma se ka caman fɔ i ka n'o ɲuman ye dugawu caman de kɛ. بكل شيء عليم لا إله إلا الله واستجب لنا لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتلو إيجا كلامي موانغا دروكا نبا إبراهيم Nabila Ibrahima kibaruya lakali u ye waati min Nabila Ibrahima ko a fa ma wa qawmihi a n'a ka maaw ma aw bɛ ka fɛn jumɛn bato Nabila Ibrahima fa n'a ka somɔgɔw k'a ma na'budu asnaman anw bɛ ka jow de bato anw bɛ tilen akifina lazumunibagaw ye laha jo ninnu batoli ye Nabila Ibrahima y'u ɲininka yala jo ninnu b'aw ka welekan mɛn wa wagati min n'aw bɛ k'u wele walima jo ninnu bɛ se k'aw nafa n'a y'u bato walima n'u bɛ se k'aw tɔɔrɔ n'a ma sɔn k'u bato Namurudi ni Nabila Ibrahima faw ko k'o kuma bila an y'an fa fɔlɔw de sɔrɔ yafaluna olu bɛ baara kɛ an ka jo bato cogo in na Nabila Ibrahima k'u ma aw kana kibaruya sa ma fɛn min n'aw kɛra n'aw b'o bato aw tigitigi an'aw faw min ye ma fa fɔlɔfɔlɔw ye i k'a dɔn olu aduwwun olu ye jugu ye li ne Ibrahima ne t'u bato abada ko n'a kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye danfɛn ma bɛɛ lajɛlen ma ye jɛni ye masa min ye ne da ale tigi.